amena ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan ya bawo Ameriki jamana tigisigi kalata ɲɛbila baaraw olu bɛ senna o y'a to démocrates ka cɛbɔ Kamala Harris ka masugandi ka kɛ a ka dankan ye o makofalen o ye Tim Walz ye min yirala k'a fɔ ko farajɛ don min bɛ bɔ Midwest o fanfɛyɔrɔw la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 de b'a bolo walasa ka se ka cɛbɔya yɛrɛ yira kofɔ baaraw timɛ kosɛbɛ min bɛna sɔn ko ka jamanadenw n'o ye kalatalaw ye caman kɛ k'a ni makofɔlen in dɔn nka a yirala o kunnafoni kelen fɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a lakodɔnnenba don Ameriki kalatala caman fɛ o hukumu kɔnɔ ni o ye Ameriki jamanatigisigi kalata yɛrɛkofɔ ɲɛbila baaraw ye n'o kɛra sababu ye ka démocrates ka jamana cɛbɔ kura sugandilen ka a ka dankan sugandi n'o ye Tim Walz ye VOA Banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bi bɛna kuma di maa min ma an ka kumaso kɔnɔ ni ale b'an bolo nɛgɛjuru kan o de ye Mamadu Ben Jabate ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Philadelphie ma Ameriki jamana kan yan a bɛna an ka ɲininkaliw jaabi Jabate i n'u la bisimila somɔgɔw bɛ di an bɛ Ala tanu ayiwa e ka hakilina ye mun ye Tim Walz ale ka sugandili kan démocrates ka cɛbɔya ka kɛ olu ka dankan ye Kamala Harris fɛ bon i b'a dɔn kabi kuma jan u mɔgɔ damadɔ tɔgɔ bɛ fɔli k'a fɔ u bɛ sɔn ka a bɛ sɔn k'olu dɔla kelen de ta gouverneur mɔgɔ damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ min tun ye Pennsylvania Philadelphie Pennsylvania gouverneur ani Minnesota gouverneur ni yɔrɔ wɛrɛw mais je crois que a nana kɛ ale de ye a ma bali mɔgɔw la kosɛbɛ ten parce que mɔgɔw kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ certainement a bɛ sɔn k'ale de ta bon ne yɛrɛ ka faamuyali la ale takunba kɛra min ye déjà nin ye muso de ye farafin don bon Pennsylvania ta nin n'a kun nan'o ta o jufu ye donc farafin ni jufu est-ce que Amérique kun pɛrɛnnen don fɔlɔ k'olu fila ta k'olu kɛ président ni président dankan ye bon ne kɔni bolo o de y'a kɛ a ye Ala minɛ ka taa tubabu dɔ ta mais tubabu min fɛnɛ don problème ba t'a nɔfɛ tɔgɔ kolon caman t'a nɔfɛ donc a ye gouverneur fɛnɛ kɛ a ye sɔrɔsiyaw kɛ a ye fɛn caman kɛ donc ale mɔgɔ ba sigilen fɛnɛ don mɔgɔ min don a ye ɲɛna ka di mɔgɔw ye a ko ka di mɔgɔw ye a bɛ se kuma fɛnɛ na ayiwa e bolo a ka sugandili nafa bɛna se ka kɛ mun ye Ameriki démocrates ka tɔndenw olu fan fɛ bon i y'a fɔ sisan cogo min na mɔgɔ min don mɔgɔ dɔnnen don a ko ka di mɔgɔw ye donc o ye i b'a dɔn élection yɛrɛ la fɔlɔ ka i ta élection yɛrɛ la fɔlɔ il faut que i yɛrɛ ye ɲɛna ka diya mɔgɔw ye donc n'i yɛrɛ y'a ye dɔrɔn a ko bɛ diya i ye quoi bon mais vice président fɛnɛ ale ka fangaba man bon mɔgɔw tɛ taa vice président tali kama u bɛ taa président de tali kama donc mais a bɛ se k'u dɛmɛ ko caman na parce que a bɛ ko caman ɲɛdɔn ni Pennsylvania Minnesota ni Pennsylvania ni Michigan ninnu olu bɛɛ ye mɔgɔ suguya kelenw de ye donc n'ale nana ta sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni Minnesota ani Pennsylvania ninnu bɛɛ ye tuguni démocrates ka kan kɔnɔ ayiwa a yirala ko kalo 3 dɔrɔn o de b'a bolo walasa ka se ka u ka kalata yɛrɛ cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw timɛ e bolo kalo 3 bɛna se ka bɔli kɛ a bolo wa kalo 3 bɛ bɔli kɛ parce que kalo 3 in kɔnɔ fɛn caman fɛnɛ bɛ se ka kɛ kalo 3 ka jan koyi kalo 3 kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ mais déjà démocrates motivelen don cogo min na u kun tɛ fɛ ka na ni foyi ye tuguni mɔgɔ min bɛ se ka na kɛ problème mɔgɔ ye kuma misɛnninw bɛ se ka caya mɔgɔ min nɔfɛ donc je crois que u wulilen don ni fanga min ye kalo 3 u bɛ se ka camanba k'a kɔnɔna na ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛlen don k'a yira ka taa kalatalaw ka fan fɛ e yɛrɛ ka jati la maaw sɔnnen don a ye Ameriki jamana yɛrɛ kɔnɔna kalata kun kan min bɛna kɛ novembre kalo in na mɔgɔ sɔnnen don a ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ min don mɔgɔ problème ma tɛ i b'a dɔn mɔgɔ min ye kɛra école karamɔgɔ ye ka kɛ u ka football entraîneur ye ka kɛ garde républicaine ye ka na kɛ House représentant ye ka na kɛ gouverneur ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ sɔnnen don a ye et puis a bɛ Ameriki dɔn fɛnɛ a b'a dɔn kosɛbɛ ayiwa a bɛ fɔ min ma ko da sumusumuni ni nanzaraw ko ma ko sondage n'o bɛ tali kɛ
jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la min bɛ ka kɛ démocrates ka cɛbɔ n'o ye Kamala Harris ye ani républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump cɛ. An bɛ waati min na ko sisan a ɲɔgɔn sama-sama n'o ye tendance ye o bɛ cogo di e ka jati la? Bon, n delila k'a f'i ye sisan démocrates u b'a fɔ ma ko momentum o b'olu de bolo quoi. Ko yɛlɛmana quoi. Sisan ko yɛlɛmana. Sisan démocrates u hali n'i y'a jateminɛ wari sɔrɔ la nin kalo in kɔnɔna la démocrates ye wari min sɔrɔ o ye 1,3 ni 1,10 ye. Républicains ye wari min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 1,100 ani 70,000. Donc u y'a doublé. O b'a yira k'a fɔ an filɛ nin yɔrɔ min na bi in na jama bɛ u nɔfɛ surtout denmisɛnninw musow u bɔlen n'u ka caya mun y'a f'i ye cogo min na ni zen ye musow kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u tɛ fɛ ni zen min y'u sɔrɔ Hillary ta la o kana n'u sɔrɔ ni zen ye. Donc u bɛ ko bɛɛ de la u wulilen don fan bɛɛ fɛ u bɛ ko bɛɛ de la n'i donna dugu yɛrɛ kɔnɔ i b'a ye kuma bɛɛ de mɔgɔw wulilen don i bɛ enregistrer démocrate ye wa i bɛ fɛ ka voter wa donc u wulilen don téléphone bɛ ci la fan bɛɛ fɛ ni zen kɔni u wulilen yɛrɛ de don min u kana se ni zen ta kana kilo la mais ni ye sondage yɛrɛ bɛɛ lajɛ tuguni sondage i b'a dɔn Amérique élection bɛ kɛ dugu damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc o dugu damadɔ ninnu na sisan Kamala Harris bɛ Trump sanfɛ dɔɔni dugu 3 ɲɔgɔn na dugu 3 ɲɔgɔn na donc a ko nin a bɛna ja. Ayiwa nin diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na nin tun ye Mamadu Ben Jabate ale ka laseli ye maliden don ka bɔ Philadelphie.